Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. tɔgɔla don bɛ la ɲɛnamaya san o san sɛptɛmburu kalo tile 24 ka kunnafoni di kɛ tungalata ale kɔlɔlɔw kan an fɛ yan nɔ Mali la kɛlɛ belebelew bɛ senna ka se ka ni maa ninnu ka ko caman nɔgɔya u seginnen kɔ ka na jamana kɔnɔ wa so kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ u tɔgɔ la o maison des migrants maw olu bɛna caman ɲɛfɔ an ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. École bɛ taa Mali la ɲinan octobre kalo kɔnɔna la ni waati in na fɛn min ye école tagamina caman ye olu kɔni jɛnsɛn bɛ an ka sugu kɔnɔna la olu sɔngɔw fana bɛ togo di ni waati in na Zayide Zuboyi ale bɛna caman ɲɛfɔ an y'o kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. maa kunnafoni tan bɛɛ dibi la aw minnu sɔnna ka Advance TV sugandi yaasa ka bɔ kunnasiri dibi la an bɛ aw fo o danaya la dan tɛ foli min na ni ye kunnafoni di kɛnɛ wɛrɛ sigilen ye aw ye ka bɛn bi araba ma hay aw bisimila o don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la ka kɛɲɛ ni diɲɛ jamana tɔw ye Mali fana bɛ ka don la ɲɛnamaya bi don min kɔni bɛ kuma tungala tagalaw olu tɔgɔ la o don in o bɛ bɛn sɛptɛmburu kalo tile 24 ma an fɛ yan nɔ Mali la kɛlɛ belebelew bɛ senna jamana faamaw fɛ ka se ka tungala tagalaw olu ka ko caman nɔgɔya cogoya min na n'u seginna ka na jamana kɔnɔna la o de kama yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fana bilalen don sen kan o tɔgɔ la n'o ye maison des migrants ye ka se ka caman faamu an ka migrants olu ka lahala kan fɛn min ye Mahamar Touré ye ale ye délégué général des Maliens de l'extérieur ye ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye Astanso ani Musa Ɲang olu ka kumabara la. Alors, vous savez, le Mali de nature est un pays... Laadala Mali ye jamana minnu denw ka taama ka ca ni o ye tungara taga ye nka ka tali kɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don nin waati na ka se ka tungana taga bali o wale ninnu olu kɛra sababu ye maliden caman minnu bɛ segi ka na jamana kɔnɔ dɔw ta ye gɛnni ye dɔw ta yɛrɛ ye a laɲini ye ka na jamana kɔnɔna na yalima u bɛ gɛn ka bɔ u ka pays d'accueil la k'u bila ka na u ka jamana kan. O kama ka kɛɲɛ ni san 2024 ye anw ye wulikajɔ kɛ ka maa 12,300 bɔɲɔngo bisimila Mali la. ɲinan fɛnɛ kunungo dɔrɔn ka kɛɲɛ ni sɛptɛmburu kalo tile 23 ye an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ nin waati na maa 21,300 bɔɲɔngo olu bɛɛ ye maaw ye mun yɛrɛ kɔni bɔra u ka taama dugu kan ka u kunda faso Mali kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ anw ni Organisation Internationale de la Migration bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bakurunba fɔla ni ale bɛ wele ko OIM. Ni maaw taara u tɔgɔ sɛbɛ k'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka segi ka na u ka jamana kɔnɔna na jamana bɛ wulikajɔ sigi sen kan ka kɛɲɛ ni minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɔkan malidenw olu ka kow ɲɛnabɔli ma ka se ka ni maakofɔli ninnu ka farali ɲɔgɔn kan ani ka u ta ka na n'u ye Mali kɔnɔna na. Ni maaw segira ka na Mali kɔnɔ anw b'u bisimila pankurujigi kɛnɛ na o kɔfɛ an bɛ taa n'u ye centre d'accueil la tile 3 bɔɲɔngo ni o ye lɛrɛ 72 ye
u be o kɛ an be o kuma ɲɔgɔnya projet be maa mun bolo ni an be tali kɛ seko ni dɔnko na yalima baara wɛrɛw la mali be faraw ka k'u ka hakilinaw olu ta ka se ka olu labara yaasa min ye u ka réinsertion ye ka se ka na u fara malidentɔw ka u ka kow sigi sen ka an b'u dɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen na jamana kɔni be wulikajɔ la nin waati na ka sabu kɛ maliden kelen kelen n'a be diɲɛ fan fan anw ka laɲini ye ka bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ani ka u dɛmɛ ka taga sira di u bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ san 2025 san 2026 o école ale bɛ k'a kun bɔ o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye an ka sugu kɔnɔlaw ye olu sɛbɛkɔrɔ falen don ni waati na école taga minɛnw na nka o minɛn ninnu u na suguyaw ka ca o sɔngɔko yɛrɛ bɛ cogo di ka se ka caman faamuya o ko kan an ka kunnafoni ɲinina Zayide Zuboyi ale ye wulikajɔ kɛ o ko kan ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Feerelikɛlaw bolo kalanta ye wagati ye san o san saniba bɛ kɛ wagati minnu na san tɔw la nga ɲina an balima fɛ k'u t'u togo la kosɛbɛ. Ɲina sugu taabolo ma ɲi dɛ wari tɛ denmansaw kun n'u nana i yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ jamana kɔnɔ yɛrɛ ni min nana n'o kan ka 20,000 sanni kɛ o tɛ tɛmɛ 50,000 7,000 kan. Bon ɲina tama nɔgɔn fɔlɔ dɛ an yɛrɛ an bɛ ka client kɔnɔ o tɛ ka na yɛrɛ ɲɛtɛ chèque to ne filɛ kayo bɛ livre mais o tɛ ka na fɔlɔ. Bon dɔ kɛra yɛrɛ de ɲɛ b'a la chèque caman de bɛ yan nɔ chèque minnu bɛ yan nɔ halisa ka ca bon hali ni nin banna bi a ka di an bɛɛ lajɛlen mais dɔɔni bɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Yuguyugu kaye walima sagi olu ye fɛnw ye minnu bɛ ɲini kosɛbɛ ka kɔrɔ nka ɲina a bɔlen b'a fɛ ɲina kɛra hali olu yɛrɛ fɛnɛ kɔ. Sɔngɔ kɔni yɛlɛla dɔ farala yuguyugu bali kan u ko dédouanement ma ka gɛlɛn mais an ma fɛn fara an ka fini kan. Tuma dɔ la bali sɔngɔ mana yɛlɛ effectivement an fɛnɛ ye feerekɛlaw de n'an y'a ta a mana kɛ cogo cogo pour que fɛnɛ ka bɔ fɛnɛ b'a lajɛ n'i bɛ se ka dɔɔni min sɔrɔ a sanfɛ quoi mais gɛlɛya kojugu fɛnɛ man ɲi. Denmansaw ta fanfɛ kalanta ni waribɔ tɛ ban o kama u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ yaasa u denw bɛ se ka kalan ta ni cogo min na ni hɛrɛ ni baden. An ye bolola baarakɛlaw an b'an débrouiller i b'a dɔn ni école ninnu sera ani ko caman bi don ɲɔgɔn na quoi donc wariko bi gɛlɛya dɔɔni quoi mais o bɛɛ la an bɛ se k'an débrouiller ni fitinin min sɔrɔla i bolo i bɛna dɔɔni sa denmisɛnninw ye ka se ka u ka taa n'o ye école la quoi. Ne kɔni ye yugu feerela ye ne kɔni tɛ yugu sa tiɲɛ ka fɔ ne yɛrɛ bɛ saki feere ne tɛ saki sa. Bon école la olu de ka gɛlɛn feerekɛlaw bɛ tɛmɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ ni ne ye min tɛmɛtɔ ye ni mago bɛ min na n b'o san bon ne m'a daminɛ fɔlɔ dɛ ala ko tiɲɛ parce que sugu ma daminɛ anw fɛ yan nɔ. Kalandenw yɛrɛ minnu ye kotigi ye olu ta bɛ fan wɛrɛ fɛ olu dan ye u ka pari ka fɛn ɲumanw sɔrɔ u n'u teriw ka ɲɔgɔn ye kalanta don. Ne preselo na ne ka chèque ne ka kalankɛminɛnw ka san ɔkɔli ta don an bɛ fini kuraw don ka chèque kuraw don ka taa ɔkɔli la. Ne kɔni min ka di ne kɔni ta la dɔrɔn ne ka se ka fini ɲuman sɔrɔ ani samara ɲuman ne ka pari ka taa bɛɛ k'a fɔ i pari la. Ni wariko gɛlɛya ni sannikɛbaliya in bɛɛ kɔfɛ kalanta ye wagatiba ye san kɔnɔna na o kama so o sugu la o bɛɛ de bɛ dɔ kɛ ka nin donni kelen ni makɔnɔ si t'a fɛ i den ka mɔrɔmɔrɔ bɛɛ ka den ka fɛn kura sɔrɔ walasa a bɛ se ka kalan sira ta ni nisɔndiya ye nka a tɛ taa fɛn kelen kɔ denmisɛnw yɛrɛ k'u cɛsiri ka kalan kɛ yaasa u mansaw ka cɛsiri kana kɛ fu ye. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunungo tarata handball coupe du Mali ale tako filanan baaraw olu daminɛna cɛkunda ale ni musokunda musolakaw fan fɛ ko fɛn min ye centre Mayiga Bazi ye k'ale ni centre Omnisport ko olu ye u sifilɛ ɲɔgɔn na cɛlakaw fana fan fɛ fɛn min kɔni ye Isfas ale ni commune 6 ye k'olu fana y'u sifilɛ ɲɔgɔn na Kajatu Bagayogo ale tun bɛ kɛnɛ kan ale bɛ caman ɲɛfɔ an ɲ'a ko kan. Coupe du Mali de handball a tile fila ɲɔgɔn sɔrɔ bɔko fɔlɔ hukumu kɔnɔ musow ta fanfɛla la sa an b'a ye k'a fɔ ko centre Mayiga Base n'o ye CMB n'ale ka bɔko fɔlɔ la n'a kun ye gɛlɛyaba ta ka lase sigideka ye ma hali n'olu tilala ka sebaga sɔrɔ a kan bɔko filanan na sa ani tɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye centre Omnisport de Lafiyabugu ye n'an ko ma COL o fana ye tɔ ye mun jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ Mali handball ko gun kan o la ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ CMB fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛn u ka défense u b'u jɔ u jɔcogo la ka gɛlɛyaba ta ka lase COL ma COL tɛna se ka danfara don ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la ni filani bɛ ye 13 tako filanan baaraw daminɛnen sa wulikajɔ bɛ bonya tɔn fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ o la CMB fana bɛ dɔ fara a ka attaque kan u bɛna ɲɛ u bolo u bɛna filani bi sɔrɔ ko kura 21 ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛliw bɛ se kuma min na sa CMB de bɛna ɲɛda kura yira maaw la maaw kun sigilen tɛ ni mun ye ka wulikajɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ ka caya f'u bɛna taga sebaga ɲɛnama sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na 25 négligence dan joueur y'a bila u kunna ko jeu banna ka ban k'an gagné n'u o de géré an ka mɔgɔw kan u y'u bolo jigin kojugu jeu bɛɛ n'a réalité de don u y'u bolo jigin trop kuma wɛrɛ t'an bolo an bɛ courage ta an ka prochaine match an b'a essayer ka gagner o la an ma se ka mun kɛ nin na an b'a essayer k'o k'olu la ka taa an ka erreur corriger.
CMB degeden karamɔgɔ ka fɔ la u ka wulikajɔ ni bɔko filanan kɛnɛ kan o tun ye walasa ka se ka sebaga sɔrɔ i b'a fɔ y'a kɛ cogo min na o la ni sebaga min fisa u ma kosɛbɛ ka taa kan bɔko sabanan ɲɔgɔn sɔrɔ o la u bɛna wulikajɔ kɛ walasa u bɛ se ka to ni sira in kan cogo min na wa y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u ka laɲini ka taa jonjo ɲini cɛw ta fanfɛla la sa Isfasi n'ale kun sema ye tolo na bɔko fɔlɔ hukumu kɔnɔna na sa ale ni communiste kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'olu ye bɔko fɔlɔ ɲɛnɛman kɛ ale n'u buruna COM ɲɛkɔrɔ o fana na wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ nga magu sigilen tɛ mun ye kokura o de bɛna kɛ ka da kan communiste b'i jɔ i jɔcogo la fo ka gɛlɛyaba ta ka lase finitigilakaw ma u bɛ filaninbi caman kɛ fɔ ɲɔgɔnsɔrɔ bɛna taga kuncɛ filaninbi la 20 ani 20 o bɛ kɛ sababu ye ka communiste kɛ k'a jɔ sen ɲɛ a ka bɔko fɔlɔ burunun tɛmɛnen kɔ Bishu na kokan kunnafoniya o bɛna lase aw ma Mamadu Jalo fɛ. Urayɔmu ini jamana kɔnɔna la Ethiopian jamanaden dɔ kɔni ɲangina sariya fɛ ka sababu kɛ bingani wale dɔ ye ka ɲɛsi musolaka dɔw ma ani denmisɛnnin fitinin san 14 dɔ ma. Nin waleya ninnu kɛra sababu ye Urayɔmu ini jamana kɔnɔdenw u wulila k'u ka nisɔngoya yira ka tali kɛ fɛn min ye tungarankɛ minnu bɛ taa u ka jamana kɔnɔ sira wɛrɛw fɛ min ma kɛ ni sariya sira ye. Olu de fatura ka sababu kɛ korera bana ye Sudan jamana kɔnɔ kabini kɛlɛw daminɛ Sudan jamana kɔnɔna la tiɲɛ tɔnba mun sigilen don kɛnɛya ko kan k'a fɔ maa ba saba bɔɲɔgɔn ko olu kɔni bɔnnɛw nu na ka sababu kɛ ji tiɲɛni fo ka taa se balokojuguya ma wa yira k'a fɔ ni bana kofɔlen a kunba dɔ ye fɛn min ye maa faga mun bɛ ka kɛ Kongo jamana kɔnɔ ka sababu kɛ kɛlɛ ye. L'Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ale kɔni ka lasew senfɛ Nations Unies na a y'a yira k'a fɔ ni yurukuyuruku wale taara diɲɛ kɔnɔ o dɔ ye musaka min bɛ don wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu n'a ɲɔgɔnnaw la a y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Nations Unies na olu ye maaw hakili la papa walasa u bɛ se ka musaka sɔrɔ k'a don fɛn min ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli baaraw la o kunba dɔ de walasa ka se ka jamanaba minnu bɛ yen nɔ n'olu ka musaka bɔta ka ca ni ka dankari kɛ olu ka sɔrɔ yiriwali la. Ugandakaw fɛ yen nɔ Museveni ale kɔni bɛ nin i kan bɔ jamana ɲɛma karafili mun bɛ ka boloda Uganda jamana kɔnɔna la an m'aw hakili lajigin k'a fɔ ni jamana ɲɛma kofɔlen ale bɛ Uganda jamana kunna kabini san 1986 wagatiw ni ye a ka manda 7nan baaraw olu daminɛtɔ ye min lase kɛra cakɛda mun sigilen don kalafili labɛnni na Uganda jamana kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ Président Yoweri Museveni ale kɔni ye cɛbɔ ye kalafili nataw la. Ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko adamaden dun fɛn ma ka kɛ fini dɔrɔn ye lamɔ ɲuman majigin ani basigi o bɛ maanifin ye ko ɲa ni ka i maja fana Ala ka Mali lakana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.